Sɔgɔmada in na an ye min organiser an ka Orange Mali kɔnɔna na o ye an ka an bɛ se k'a fɔ an ka ɲɔgɔn ye an ka réunion dɔ type dɔ de ye min tɔgɔ Voyage au cœur d'Orange Mali. Donc objectif kun ye mun ye ka se ka Orange ka baaraw dɔw taabolow ɲɛfɔ association de consommateurs ye ani an b'a fɔ cogo min na ani presse mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ kan. Donc sɔgɔmada in na u nana hakilina minnu kun b'u la u y'o fɔ an ye question minnu kun b'u bolo k'a poser u y'o poser anw fana sera u répond pour que u ka se ka taa information ɲuman di pour que u ka faamuyali kɛ an ka baara kɛ cogo la Orange Mali la. U ka se ka faamuyali kɛ an ka offre kan an ka service kan u ka se ka faamuyali kɛ a fɔ cogo di client bɛ place min na anw bolo Orange Mali la. Donc réunion kɛra an ka direction ba dɔw kun bɛ yen nɔ an ka directeur général adjoint yɛrɛ kun bɛ yen nɔ sɔgɔmada in na. Je pense que réunion in kɔni après a b'u yɛrɛ ɲininka a nana ni hakilina ɲuman caman ye a nana ni an bɛ se k'a fɔ idée d'amélioration caman ye mais a ɲana fana parce que fana y'a fɛn caman faamuya an ka baara kɛcogo la i n'a fɔ an ka offre ni service bɛ sigi cogoya min na an bɛ baara kɛ ni an ka fondation ni an ka RSE ni an ka sponsoring bɛ baara minnu kɛ ka se ka jamana dɛmɛ. Donc an bɛ se k'a kɛ fɔ ko Voyage au cœur d'Orange Mali c'est gagnant-gagnant. A kɛra gagnant-gagnant ye. Olu nana anw sɛgɛrɛ anw y'an seko n'an dɔnko ɲɛf'u ye an bɛ se k'a fɔ ten nɔ et puis olu fana sera ka u question minnu kun b'u fɛ ani hakilina minnu kun b'u la fana sera k'u exprimer. An y'u bɛɛ ta an y'u bɛɛ noter u bɛɛ bɛ analyser don nataw la pour que ka se ka réponse sɔrɔ. N'i ye Voyage au cœur d'Orange Mali an bɛ se k'a fɔ première partie ye parce que bi sigi de kɛra k'a fɔ. Bon, an bɛ samiya la an ma se ka an ka programme bɛɛ dérouler mais don nata a tɛ jan yanni don dama dɔ dɔrɔn an bɛna taa ka taa terrain kan ka taa yira u la an ka réseau bɛ fonctionner cogoya min na an bɛ taa terrain kan ka taa yira u la an ka clients bɛ traiter cogoya min na an bɛ taa terrain kan ka taa yira u la an ka fondation bɛ baara minnu kɛ dɛsɛbagatɔw ye banabagatɔw ye an bɛ taa ka taa terrain kan ka taa i n'a fɔ an bɛ start-up ni entrepreneurs soutenir cogoya min na en un mot an bɛ taa terrain yɛrɛ kan parce que n'i ko an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin kɛ a ka ɲi fana i ka se k'a fɔ ko bon an kun y'a fɔ k'an bɛ nin kɛ a preuve filɛ nin ye donc o partie 2 fana bɛ na.